An bɛ se k'a fɔ école ta a sera ka kɛ basigi kɔnɔ, a sera ka kɛ sécurité fɛnɛ kɔnɔna na. Bon, ça veut dire que gɛlɛya dɔɔni tun sɔrɔla a la, o gɛlɛya in o tun ye maitre ko gɛlɛya de ye. Bon, an bɛ Ala yɛrɛ fo bi mun bɛ ka kuma n'i fɛ maitre 20 o nana, c'est-à-dire la première vague donc des enseignants a quitté Bamako pour Kidal. Au vague filanan fɛnɛ kan ka na plus de 50 et quelques personnes encore. Donc o de ye k'a fɔ an kun ka gatigɛ kun ye mun ye, an bɛ se k'a fɔ o yɔrɔ o dilanna sabula maître kun tɛ yen nɔ, mais sisan maître bɛ ka nale la. Donc an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn vraiment a tɔ o bɛ ka dilan ka taga fɛ sabula école ko kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ ni enseignants yɛrɛ tɛ, minnu yɛrɛ ye acteurs yɛrɛ fɔlɔ a kun daminɛna enseignants bɛɛ kuma na. C'est-à-dire i b'a dɔn fɔlɔ Kidal enseignants a bɛ fɔ minnu ma ko enseignants volontaires olu de kun bi a la. Donc an y'an hakilina fɔ olu ka kow la a mɛnna sabula olu tɛ mɔgɔw ye minnu talen don a kama. Donc maintenant maa minnu talen don a kama sisan olu de bɛ n'u ka baara kɛ. Donc an b'a jigin k'a fɔ ɲinɛ san a bɛna latigɛ tigɛcogo ɲuman na sabula enseignants yɛrɛ les vrais enseignants olu de bɛ ka na don sisan kilasiw kɔnɔna na. Donc o bɛɛ b'a yira an na k'a fɔ san tagabolo ka ɲi nɔ, an bɛ Ala fo. O la sisan bibi na kalansow kɔnɔna la yala dɔ bɔra ekɔlidenw hakɛya la ka tɛmɛ san tɛmɛnen taw kan sabula maa caman fana kɔni wulila ka bɔ Kidal k'u sigiyɔrɔ bila yala o b'a jira k'a fɔ ko kalandenw fana kɔni olu hakɛya dɔgɔyara wa? Wa i ye mun fɔ o ye diyagoya de sabula n'i ko ko kalandenw o ye parents d'élèves de ye. Bon Kidal population bougera donc reconquête wagati caman de kun ye dugu bila. O ye diyagoya de donc maintenant o fɛnɛ gera école effectif fɛnɛ kan. Donc o problème o bɛ yen nɔ hali bi sabula n'i ye yɔrɔ dɔw jate minɛ i b'a ye k'a fɔ ko école fonctionnelen tɛ yen nɔ donc k'a kɛ mɔgɔ tanya ye o ye tiɲɛ de o kuma kɔni ye tiɲɛ de k'a fɔ ko ça veut dire que écoledenw effectif ka dɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ yen nɔ mais je pense que avec le temps donc o yɔrɔ o bɛna pallier voilà donc avec le retour de la population qui est en train de venir d'ailleurs petit à petit an bɛ Ala fo sabula wagati min na ne kun bɛ na ani sisan donc vraiment kelen tɛ donc chaque jour que Dieu fait dɔ bɛ fara population kan donc ce qui montre que en vérité surtout avec le retour donc des enseignants ça va donner une confiance à la population donc mettre ça veut dire que population yɛrɛ ka segin sabula maa caman ka u bɛ question dɔ pose u yɛrɛ kun est-ce que ni nana école bien est-ce que ni nana école bien donc surtout que enseignants yɛrɛ bɛ ka segin na donc an b'a jigin k'a fɔ en tout cas yanni waati dɔ cɛ mɔgɔw bɛ na i n'a fɔ an b'a laɲini cogoya mun na. Dugu kɔnɔna yɛrɛ la Kidal bibi na yala a ka dugu kɔnɔna bi Kidal yɛrɛ a taabolo bɛ cogo di bibi na ni waati la ka danbɔ kalanko taabolow la? Bon ka danbɔ dugu sécuriselen don fɔlɔ-fɔlɔ an kun tɛ kariya ka tagama cogoya minnu na mais sisan an b'a kɛ donc vraiment sécurité bɛ yen nɔ 100%. N b'o fɔ ka nɔgɔ yɛrɛ bɔ a la an bɛ Ala fo o la maa min bɛ ka kumana i fɛ ale bɛ yen nɔ ne bɛ yen nɔ de dɛ donc maintenant ɲɛ ye mun ye an b'o de fɔ sécurité kɔni a bɛ yen nɔ alhamdulilayi an bɛ Ala fo. Bibi na Mali ni Algérie kɔni cɛ kalayali yala o b'a ka to sumaw ni dumunifɛnw bɛ ka don ka bɔ Algérie walima a b'u sɔrɔ cogo di ani u sɔngɔ bɛ cogo di ni waati la lɔgɔfiyɛw suguw la? Kuma tiɲɛ yɛrɛ ye mun ye tiɲɛ yɛrɛ la sur ce plan a ko ka gɛlɛn dɔɔni donc mɔgɔw u k'a fɔ ko vie ka gɛlɛn o ye diyagoya de vie chère n'an b'a wele ko vie chère o ye diyagoya de en tout cas parce que an b'a jigin k'a fɔ autorités u bɛ baara mun na u bɛ ka sécurisation kɔnɔna na hali bi donc u bɛ sécurisation kɔnɔna na hali bi donc forcément o tɛ se ka kɛ si on ne paye pas un prix donc au prix payé oui vraiment oui et les denrées de première nécessité donc olu gɛlɛya dɔɔni donc olu o fana ye tiɲɛ de mais tiɲɛ yɛrɛ la an ka autorité locales u bɛ ka baara kɛ pour stabiliser l'économie ici. Abdoulaye Salam Maïga i ni ce. I ne yɛrɛ b'i fo i yɛrɛ ni ce.